lamɛnbagaw cɛ ani muso denmisɛnnin mɔgɔkɔrɔbaw aw ni ɲɔgɔn tuma an b'a fɔ aw ye ko aw bisimila aw ka jɛmukan man di kɛnɛ kan ne y'o émission Trajectoir ye an tɛ sɛgɛn a fɔli la an b'o de fɔ ko émission Trajectoir ale ye jɛmukan ye min ɲɛsinnen bɛ jeunes ma minnu bɛ yen n'u wulila ka kɛnyɛrɛ ye cakɛda dɔ dayɛlɛ u yɛrɛ ye minnu ma u sigi ka jamana ka dɛmɛ makɔnɔ minnu y'a dɔn ko dɔ kɛ o de bɛ mɔnɛ bɔ joona an ka émission bɛ i wele o hukumu kɔnɔ bi an wulila ka se an balimakɛ dɔ ma bi Lafiyabugu ACI la bamananw ka kuma mɔgɔninfin i bɛnnen bɛ i yɛrɛ de da an bɛna an ka kuma barani tɛnku a la yaasa aw ni ne an bɛ se ka faamuyali sɔrɔ cogoya min na n balimakɛ kan n balimakɛ i ni ɲɔgɔn tuma ani ɲɔgɔn tuma an nani a diyara n yɛrɛ de merci amba i bɛ se ka i tɔgɔ ani i jamu fɔ ani an filɛlibagaw ye ani i yɛrɛ ka baara bɛnnen bɛ mun de ma ok an lamɛnbagaw an ni ce an ni baraji an ka foli bɛ lase a bɛɛ lajɛlen ma ne tɔgɔ ye Bassirou Traore ne ye informaticien ye ne sigiyɔrɔ ne bangena 1994 Kara Masina Cercle don Interfleuve la ne sigiyɔrɔ actuellement sigiyɔrɔ bɛnnen don Sebenikɔrɔ ma Daramanibugu sigilen bɛ yen nɔ i bangeyɔrɔ ni i ka sigiyɔrɔ fɔ n balimakɛ an b'a fɛ ka dɔn Bassirou yɛrɛ ye siya jumɛn ye ok anw siya ye an ye marakaw ye mais an sigiyara bamananw cɛla mais sinon an ka ethnie ye an ye marakaw de ye an ka origine bɛɛ ye maraka ye mais an sigiyɔrɔ bɛnna bamananw cɛla sɛnɛkɛyɔrɔ ma ok n balimakɛ an b'a fɛ k'a dɔn n balimakɛ Bassirou yɛrɛ ye a ka kalan daminɛ cogo di i ye kalan jumɛn ni kɛ o ɲininkali diyara n ye an ye école de kɛ mais sɔmi an ka école kɛ ne tun bɛ école coranique la comme an faw ye karamɔgɔw ye u ye morikalan ni fɛnw kɛ ne tun y'a daminɛ ye bon an bɛ taa don école la waati min na a y'a sɔrɔ an kɔni si ma se o kɔni an kɛra bila fɛ de ye école la donc o kɛra l'année 2000 an kɔni kɛra bila fɛ mɔgɔw bolo mais alhamdulillah an sera k'an débrouiller fo k'an ka CP sɔrɔ an ka dugu an fa dugu la yen an kɛlen ka CP sɔrɔ yen an taara an ka cercle la Masina an taara an ka seconde cycle kɛ yen nɔ défaut sɔrɔlen kɔ an nana Bamakɔ yan bon an bɛ commencé lycée élite la an ye san 3 kɛ 2011 an y'an ka bac sɔrɔ an ka sɔrɔ ka concours kɛ ka taa institut des sciences appliquées la an ka sɔrɔ ka taa génie électrique informatique industrielle an ka taa o de kɛ yen nɔ n bɔra ni licence de ye yen voilà voici en quelque sorte ne ka parcours de filɛ nin ye n balimakɛ ka nin baara yɔrɔ in yɛrɛ dayɛlɛ i n'a fɔ i yɛrɛ ko ko i ye informaticien a hakilina nana i la cogo di n'o tɛ i fana tun bɛ se ka kɛ i n'a fɔ tɔw b'a kɛ cogo min na k'a fɔ ko gouvernement m'an dɛmɛ u tɛ wuli ka foyi kɛ nin hakilina nana i la cogo di n balimamuso nin hakilina in i ka ɲininkali in diyara n ye nka ni ne ko ne bɛna n da don nin bɛɛ la bi a bɛ sɔn ka gɛlɛya dɔɔni dɛ hakilina in nana ne na kabini ne bɛ école la komi fɛn dɔ tun bɛ n na alhamdulilayi ala y'o kɛ n gɛrɛsɛgɛ ye ne tun tɛ tugu n dɔgɔnin nɔfɛ wa ni mɔgɔ fɛn fɛn filɛ n ye a ka gɛlɛn ne ka tugu i nɔfɛ o jogo tun bɛ n na ne ka kɔrɔ donc i b'a sɔrɔ la ne bɛ seconde cycle la i b'a sɔrɔ mɔgɔ minnu bɛ lycée la n'o mɔgɔ de ka di ni min lycée la i b'a sɔrɔ maa minnu bɛ baara la wali u tilala kalan na i b'a sɔrɔ n'o mɔgɔw de ka di donc n ye jateminɛ kɛ en même temps aussi k'a lajɛ ne yɛrɛ bɛ bɔ famille min kɔnɔna na minnu bɛ baara la k'olu ka kɛcogo jateminɛ ne dun b'a dɔn min bɛ so donc n y'a jateminɛ n ko ninnu bɛ ka taa sira min fɛ tan ne yɛrɛ taara nin sira in fɛ est ce que laɲini min bɛ na ne na se ka n ka laɲini sabati donc o waati n bɛ n kɔrɔkɛ min fɛ yen nɔ livre dɔ tun b'ale bolo ko Peter Drucker a tun kuma entrepreneuriat kan ni livre in ta kɔfɛ n ma foyi fɔ a ye n kɔni bɛ to ka livre in kalan n bɛ université la n bɛ taa livre in n b'a kalan k'a kalan livre in kɔni nana jɛ a tun bɛ ka kuma entrepreneuriat de kan tuma bɛɛ n bɛ fɛ min kan a yiri bɛ na na quoi mais ne kɔni tun t'a dɔn a bɛ kɛ kɛcogo min na bon école kɔnɔna na ala y'a kɛ ni faama caman fana donna ɲɔgɔn na u b'i wele k'i ko t'u ka côté informatique ɲɛnabɔ i bɛ t'o ɲɛnabɔ u b'a fɔ k'i ka projet dɔ monter k'i ka n'a d'u ma o y'a sɔrɔ ne tun t'a dɔn projet yɛrɛ min ye mais n bɛ recherche kɛ n bɛ projet monter n b'a d'u ma mais après n tɛ suite foyi sɔrɔ a la quoi bon finalement n y'a ye n bɛ projet monter ka di dɔw ma dɔw yɛrɛ bɛ t'o projet kelenw réaliser n'u denw ye quoi bon o bɛɛ fana kɛra quoi o bɛɛ en même temps n'i y'a ye n ko bon a mana kɛ cogo cogo kɔni tant que informatique kɔni bɛ kɛ Mali in kɔnɔ yan kɔni ne kɔni bɛ balo la kɔni ne bɛ n ta sɔrɔ
o idée kun bɛ na donc école kɔnɔna na n kun bɛ to ka cours di o kun ye formation ye ala ye formation fana diya n ye o ye dɔnniya min bɛ n na k'a di mɔgɔ wɛrɛ ma ala kɔni y'o diya n ye depuis n denmisɛnnin ma depuis an bɛ école ni fɛnw na o y'a sɔrɔ mɔgɔ bɛ taa nɔfɛ min maths ni physique chimie ninnu n bɛ min dɔn n b'a partager n'u ye bon ala kɔni y'o nɔgɔya n ye donc n kun bɛ cours di école la électricité ni bâtiment ni fɛnkɛ na informatique domaine kɔnɔna na n kɔni ye n débrouiller ten n kun cours di sani n ka tila école yɛrɛ la fɔlɔ bon n nana stage daminɛ mais o bɛɛ la hakilila kɔni mɛ na mais n kɔni kun t'a dɔn n bɛna démarrer cogo min na kɔni stage kɔnɔna bon ni n terikɛ dɔw fana kun collaborer olu fana ye idéw fana an ka idéw fana bɛɛ kun ye kelen ye quoi bon lorsque n nana a daminɛ baarako fana nana don la n ye baara kɛ mɔgɔw fana fɛ parce que n ko ni ko k'i bɛna démarrer tan e nin t'a ɲɛdɔn mɔgɔ minnu bɛ yen n'u ka baara yɔrɔ b'u bolo i bɛ ka taa yen nɔ k'a ɲɛɲini ko min bɛ yen nɔ i k'a ɲɛɲini k'a ɲɛdɔn sɔmi k'i yɛrɛ ta dayɛlɛ baara kɔni kun ka di n ye ni min ka baara minɛ n bɛ baara kɛ fo ka s'a dan na n kɔni n ye o ye puis n ye yɔrɔ caman fana kɛ an bɛna a idée sɔrɔ waati min na n terikɛ minnu bɛ yen ni minnu kun b'a kuma fɔ n y'a ɲɛfɔ i la n ko est ce que an t'ale an ka projet dɔ monter idée fana donna olu fana kun na donc an ko min don sisan an bɛ fara ɲɔgɔn kan an tɛ baara yɔrɔ créer mais an si kun t'a ɲɛdɔn dɔ kɔni bɛ yen nɔ o kɔni kun bɛ dɔɔnin dɔn a la quoi donc an ye 500 fara ɲɔgɔn kan ka taa entreprise individuelle créer mɔgɔ min ka kɔrɔ an ye an y'a créer o tɔgɔ de la mais o kɛra o kɔfɛ an bɛɛ taara baara yɔrɔ mɔgɔ bɛ kan bɛɛ dɔ taara stage la ne yɛrɛ kɔni ala kɔni ye ne kɔni gɛrɛsɛgɛ baara la teliya la alhamdulilayi o gɛrɛsɛgɛ kɔni kun bɛ na donc dɔw fana bɛ olu fana kun tɛ baara la olu kɔni ta ye ni mɔgɔw wele u bɛ taa min kɛ dɔrɔn u b'o wari minɛ k'o bila u kɔnɔ o tɛmɛnen o senfɛ olu kɔni ta kun y'o ye an kɔni mɛnna a ma se ka dayɛlɛ fo waati dɔ ne kun baara yɔrɔ la ne kun na bila ne kun na ta ka bɔ baara yɔrɔ la n ko ma bɔ min don sisan nin kalo in bɛ an ka lajɛ an ka se ka bureau ta an ka sɔrɔ ka baara kɛ an ka fɛnkɛ kɔnɔna na o ye min ye informatique baara ye bon mɔgɔ fila a ma olu kun minɛ mɔgɔ dɔ in a y'o kun minɛ o farala n kan an nana ale ka dɔnbagaw fana kun ka ca ale dɔnbaga dɔ kun ye cabinet kun b'u bolo an taara démarrer u ka cabinet na an m'u ka côté informatique kɛ an m'an yɛrɛ ta kɛ donc ni dugu jɛra sisan n'an taara bureau la an bɛ moto ta an bɛ yaala ka marché ɲini entreprise la an bɛ taa dɔw b'an saboter dɔw yɛrɛ b'a fɔ yɛrɛ olu y'a ka tile moto kan ka yaala a tɛ taa baara kɛ mɔgɔw bolo an ye sabotage caman sɔrɔ mais o n'a gɛlɛya bɛ an y'an débrouiller o kɔnɔna na parents ka pression fana nana bonya ko bi ka di sini mali o kɔni nana caya la parce que mɔgɔ m'a dɔn mɔgɔ min baara la i b'a sɔrɔ la kalo kalo dɔ bɛ d'a ma mais entrepreneuriat la c'est pas comme ça i b'a sɔrɔ bi i ni million bɛ se ka million sɔrɔ mais sini dɔrɔmɛ kelen t'i kunna o ko in ka ca na bon ne kun ne fana ne delen b'o la donc parents ka pression bonya an ye baara kɛ an ye taara yɔrɔ la an bɛ ka baaraw kɛ yen nɔ ka yɔrɔw fɛnw dege ka expérience sɔrɔ an ye olu kɛ sisan fo an nana se fo 2018 yɛrɛ de la sisan an ka sɔrɔ k'a ye sisan donc min don sisan baarakɛ fɛn fan wɛrɛ fɛ an k'o jɔ an kana baara kɛ an yɛrɛ ka compte la donc an ka sɔrɔ ka a baara démarrer ten nɔ fo kana se an sera yan bi alhamdulilayi bureau kelen fana b'an bolo Segu voilà o kɔni laɲini nana na cogo min na o de ye nin donc n kɔni b'a dɔn a jɛna dɔɔni nka tɔmɔdɔw bɛ se ka sɔrɔ a kɔnɔna na Bassirou i yɛrɛ bɛ baara min kɔnɔ ɲinan y'a san joli ye ani i kɛlen ka baara in daminɛ bari baara o baara a n'a gɛlɛya don a n'a nɔgɔya fana don i ye gɛlɛya jumɛn de sɔrɔ a kɔnɔ ani baara in yɛrɛ nafa jumɛn lase e ma baara in daminɛ ni sisan cɛ ɲinɛ ye a san 4 a 5nan ma dafa kosɛbɛ a daminɛ ni sisan cɛ o la komi an kun b'a kɛ cogo min na an bɛ baara kɛ mɔgɔw fɛ mais weekend ni don minnu tɛ baara ani sufɛla ninnu na an bɛ baara fangama kɛ mais ka baara bɛɛ bila complètement ka na n basé a kan o kɛra année 2018 la voilà an kɔni démissionna carrément ka na n bila projet in kan n'a bɛ kɛ min ye a bɛ k'o ye voilà o de kɛra o de daminɛ san ɲinɛ an y'o san 3 kɔnɔna na donc gɛlɛya kɔnɔna na diɲɛlatigɛ fɛn fɛn bɛ gɛlɛya b'a kɔnɔna na gɛlɛyaba de b'a kɔnɔna na parce que comme n y'a fɔ cogo min na gɛlɛya fɔlɔfɔlɔ kun ye jumɛn ye anw minnu démarrer la mais an kun t'a dɔn entreprise gestion ani i yɛrɛ ka technicité gestion tɛ kelen ye fo n k'o fɔ mɔgɔ ɲɛna i b'a sɔrɔ baara dɔ bɛ e b'a baara ɲɛdɔn mais n'i ko k'i b'a baara yɛlɛma ka kɛ baara fɛ entreprise i yɛrɛ tɔgɔ la fɛn caman b'a kɔnɔna na i mago bɛ se fɛn caman fana ma dɔnniya caman bɛ yen i mago bɛ se o fana ma donc daminɛ kɔnɔna na min ye côté technique ye o kɔni tun b'an na mais client bɛ sɔrɔ cogo di an kun t'o dɔn comptabilité bɛ gérer cogo di an kun t'o dɔn o ka hali n'i ye problème sɔrɔ client ye i b'a problème ɲɛnabɔ cogo di an kun t'o si ɲɛdɔn a la contrat bɛ kɛ cogo di an kun t'o si ɲɛdɔn an kun y'an lancé ten bon alhamdulilayi mɔgɔ minnu fana b'a la n'olu mɛnna na olu fana bɛ conseil d'an ma an bɛ taa u nɔfɛ an b'u ɲininka nin bɛ kɛ cogo di nin bɛ kɛ cogo di an ni mɔgɔ ɲɛnamaw sɔrɔ minnu ye hakililaw fana d'an ma
donc a gɛlɛya o ye gɛlɛya fɔlɔ ye. Filanan bɛ kɛ jumɛn ye o ye waati min an b'a daminɛ wariko gɛlɛya o ye diɲɛ fan bɛɛ ye parce que i b'a sɔrɔ projet dɔw bɛ na u b'a fɔ k'i ka préfinancer e de b'a wari b'i kunna k'a kɛ wa wari liquidité tɛ e kunna bon n'i dun ko k'i bɛ taa banque la banque ka intérêt dun bɛ an dun bɛ daminɛ na bon n'i dun ye banque ka intérêt ta n'a dun ma ɲɛnabɔ dɔ dun ma fara banque ka juru ka taa diɲɛ don o foyi tɛ bɔ a la donc c'est comme si e bɛ y'i coron ka taa de donc min an tun b'a lajɛ sisan an ka mɔgɔ minnu bɛ yen dɔnbagaya sira la minnu bɛ se ka wari juru don an na an bɛ baara kɛ kɔfɛ an b'u ka wariw d'u ma o ye gɛlɛya fɔlɔ ye. Filanan fana ye jumɛn ye ka mɔgɔw ɲini ka far'i kan parce que baara daminɛ i kelen b'a kɛ mais n'a nana se yɔrɔ dɔ la e ka baara tɛ kɛ ka baara yɛrɛ kɛ bilen e ka baara ye de ka mɔgɔw former minnu b'a baara kɛ o yɔrɔ fana kɔnɔna na an ye degunba de sɔrɔ parce que an ni jeunes caman bɛ yen nɔ an ka hakililaw tɛ kelen ye dɔw bolo dɔrɔn ne bɛna bureau la diɲɛ don o don hali ni tɛ baara kɛ wari ka kan ka diya i b'a sɔrɔ kuma dɔw la e bɛna baara yɔrɔ la a bɛ se ka kalo 3 kalo 4 kɛ marché foyi tɛ na entreprise kɔnɔna na bon o waati ni min fara tɛ mɔgɔ caman b'i bila bon o mɔgɔ ninnu o y'a sɔrɔ e dun y'i ka temps ta ko mɔgɔw former olu mɔgɔ bɛ taa waati min na ala bɛ se ka kɛ marché dɔ bɛ na e sɔrɔ bon mɔgɔ fana t'i bolo k'i b'o baara kɛ o de y'a gɛlɛya o fana ye gɛlɛya wɛrɛ y'a kɔnɔna na gɛlɛya min fana b'o kɔfɛ tugun o ye gouvernement ka information di mɔgɔw ma impôt ko sira la bilanko sira la u ka conseil di mɔgɔw ma i b'a sɔrɔ caman bɛ yen n'a ye jamanaw ta entreprise yɛrɛ kiraba caman fɛ yen o si tɛ a manager ka dɔgɔ min ye école commerciale ni gestion kɛ a ka dɔgɔ a tilan bɛɛ ye technicien de ye soit dɔ ye BDP kɛ a y'a ka entreprise créer journaliste dɔ y'a ka entreprise créer bon u tɛ foyi dɔn finance ni fiscalité domaine na maintenant gouvernement ka baara ye kan ka kɛ mun ye ka conseil d'u ma k'u wele ka hakilila d'u ma mais i bɛ taa kuma dɔw la u tɛ hakilila yɛrɛ d'i ma i bɛ bali dɔrɔn ko pénalité gosi de kunna fɛn min bɛ n'i ka kan ka 100 sɔrɔ la i bɛ taa 110 sɔrɔ o la bon mɔgɔ min b'a daminɛ na mɔgɔ min kan ka 20 sara n'i taara ko ka taa 40 kɔ sara i b'a tigi coron ka taa fɛ don bamananw de lo ko wari min tɛ sɔrɔ mɔriya la ne taara o bɛɛ don kɔlɔsi la e b'a kɛ cogo di ne kɔni bolo kɔni gouvernement kan ka essayer u kana dɔ wɛrɛ kɛ dɛ u ka kunnafoni ɲɛnama di mɔgɔw ma ka mɔgɔw sensibiliser ka conseil d'u ma ka hali n'a ma wari d'u ma an bɛ don min na ko bi n'o de ye f'u ye a k'a essayer ka kunnafoni di denmisɛnninw ma o ka fisa a ka warijɛ d'u ma ko ka taa baara wɛrɛ créer mɔgɔ min information b'a bolo hakilila b'a la a ka ca ala fɛ o tigi bɛ se ka nɔ bɔ mɔgɔ min hakilila t'a la ka wari d'a ma donc o ye gɛlɛyaw ka ca an bɛ se ka n da maga fɛn minnu na o ye nin ye ani daminɛ fana na tugun o ye komi wariko min fana fɔ o ye o yɔrɔ fana ye donc a gɛlɛyaw ka ca nin ye dama dama ye n bɛ se ka min fɔ a ɲɛna o ye quoi sinon gɛlɛyaw ka ca. n balimakɛ i n'a fɔ i yɛrɛ bɔra k'i da don i ka gɛlɛya caman na aw ye gɛlɛya minnu sɔrɔ a kɔnɔ nka baara in kɔnɔna la gɛlɛya mana kɛ cogo o cogo nafa dɔ b'a la nin baara in ye nafa jumɛn lase e yɛrɛ ma. baara in ye nafaba de lase ne ma ne tɛ se ka nafa min yɛrɛ fɔ k'a ban a nafa fɔlɔ ye jumɛn ka k'i yɛrɛ ta ye temps b'i bolo min diya i b'a kɛ o ye fɔlɔ ye. Filanan ye jumɛn ye foyi ma di adamaden hakilila min b'i la k'i ka hakilila latara ka mɔgɔ wɛrɛ ɲini ka far'i kan o fana ye satisfaction ye wari tɛ min sɔrɔ o ye nafa dɔ ye. nafa dɔ wɛrɛ ye jumɛn ye i bɛ ka taa mɔgɔ minnu fana ka baara kɛ olu ka danaya fana da i kan o ye nafa ye. nafa bɛɛ tɛ wari ye alhamdulillah n ye wari sɔrɔ a kɔnɔ n ye fɛn caman sɔrɔ a kɔnɔna na mais o nafa min bɛ ne nafa kosɛbɛ i ye karisa karisa tiɲɛ yɛrɛ la e de kama an ka nin ko in kɛra wari t'a sɔrɔ sanu t'a sɔrɔ wa i yɛrɛ tɔɲɔgɔn jeune minnu bɛ yen nɔ ka kɛ sababu ye mɔgɔ ye foyi t'o sɔrɔ diɲɛ kɔnɔ i ye mɔgɔ minnu fana jigi tugu mɔgɔ minnu jigi sɛmɛ i ye minnu jigi tugu mɔgɔ minnu bɛ i ye hakilila d'u ma e ye problème min sɔrɔ o problème y'o ɲɔgɔn sɔrɔ ka hakilila d'a ma a tigi k'o fana éviter o fana bɛɛ y'a nafaw ye an ye nafa min sɔrɔ a la a nafa a ka ca a kɛra sababu ye mɔgɔ caman fana ye baara fana k'an bolo voilà o ye nafa belebeleba minnu bɛ yen nɔ an bɛ se k'an da don min na sɔn a nafa ka ca n tɛna kuma wariko yɔrɔ ninnu kan parce que olu ka dɔgɔ mɔgɔ min ka vision ka bon wariko ninnu i t'olu considérer ko daminɛ na quoi sinon a nafaw ka ca. don n'a nataw la projet jumɛn de bɛ Bassirou yɛrɛ bolo ka réaliser. projet min b'an bolo don n'a nataw la an ka projet alhamdulillah an bɛ ala fo ka barikada an filɛ ka nin bureau min ɲɔgɔn kɛ komi n y'a fɔ an ye dɔ kɛra Segu an ma daminɛ jamana in na mais an ka laɲini ye min ye ka se continent bɛɛ la komi entreprise baw fana bɛ cogo min na u y'u ta daminɛ dɔɔni cogo min na ka se continent bɛɛ la cogo min na an bɛ fana an ta kɛ ten de
wa an ka laɲini ye min ye entreprise in fo ka taa jɛ fo n'a kɛra diɲɛ wuli yɛrɛ entreprise kana datugu a ka se diɲɛ fan bɛɛ komi entreprise baw fila filɛ cogo min na o y'an ka laɲiniw ye komi an ka baara yɛrɛ bolimɛ min ka kosɛbɛ o ye entreprise ka côté informatique ka logiciel créer ka di mɔgɔw ma application créer ka di mɔgɔw ma ani ka formation kɛ ani ka jeunes fana dɛmɛ min fana bɛ se k'u ka baara yɔrɔ créer cogo min na ani panneau solaire an ka baara bolimɛ olu de kan an ka baara ye olu de donc an ka bureau in actuellement a bɛ Bamako yan a bɛ Segu n'an Ala ma basi kɛ ɲinɛ san kɔnɔna na an bɛ se Kayi ani Sikaso donc o kɔfɛ san wɛrɛ nin kɔnɔna na san bɛ se ka ɲini sa sɔrɔ ka bɔ jamana kɔnɔna na laɲini kɔni min an dessiné kɔni ye o ka kɛ jamana 100 ani jamana 45 ye an dessiné entreprise bɛ se ka se yɔrɔ min na o kɔni ka kɛ an dessiné ye quoi o de ye laɲini yɛrɛ ye an ka laɲini o de ye. Ok, an y'a faamu. Sisan ni an ko i ka ladilikan lase fɔlɔ i balimakɛ minnu bɛ yen nɔ walima i balimamuso minnu bɛ yen n'olu fana bɛ informatique domaine kɔnɔ i bɛ se ka ladilikan jumɛn lase olu ma ani minnu yɛrɛ fana bɛ so n'u tɛ baara la u tɛ ka fosi kɛ u so kɔnɔ ten i bɛ se ka ladilikan jumɛn lase olu ma. Ok, i ka ɲininkali a diyara n ye ladilikan min bɛ n bolo ka se mɔgɔ minnu fɛn bɛ yen nɔ a kɛra informatique domaine ma kɛ informatique domaine fɛn kɔni bɛ kɛ n yɛrɛ la ladilikan min bɛ n bolo ka d'u ma o ye jumɛn ye i kana perese parce que perese kojugu i bɛ t'i yɛrɛ bila ko la i se k'i yɛrɛ bɔ ko min na ani i mana kɛ cogo o cogo kɛ i yɛrɛ ye jumɛn ye qu'il faut pas que mɔgɔ ka influence k'i koro ka t'i bila fɛn dɔ la i ni karisa bɛ ka nin baara in ɲɔgɔn kɛ nin min karisa bolo nin min karisa bolo i ɲɛ b'o la i hakilila min sɔrɔ a daminɛ na continuer i k'o développer wa gɛlɛya mana kɛ cogo o cogo i jija i ka gɛlɛya in ko gɛlɛya in kɔfɛ hɛrɛ de bɛ yen parce que caman b'a daminɛ a b'a dabila a sababu bɛ kɛ jumɛn ye gɛlɛya bon gɛlɛya nin mana kɛ cogo o cogo kɔni gɛlɛya kɔfalen nɔgɔya de wa ko mana gɛlɛya cogo o cogo i ni baarakɛɲɔgɔnw cɛ ni min nana kunnafoniya d'a tigi ma quand même a bil'i kunna i ni mɔgɔ fɛn bɛ jɛ fara dɔ b'a bɛɛ la mais faut pas que i k'a bil'i kunna ni karisa tɛ n ka ko la foyi tɛ ɲɛnabɔ o la i k'a bila i ka taa baara ɲini o ka fisa i ma o ye i ni mɔgɔ dɔw bɛ se ka jɛ bi sini a bɛ se ka fara o ye Ala yɛrɛ ka kɛ ye mais i kana mɔgɔ juguya bil'i kɔnɔ hali sini n'a tigi bɔra i fɛ n'a sera i ma i bɛ se ka min k'a ye o k'a ye kɔnɔjɛlenya la Ala b'a sara i ye ani k'i tilen i ka baara kɔnɔna na i bɛna mɔgɔ fɛn mana baara dɛmɛ i ka baara i k'a kɛ ni kɔnɔjɛlenya ye hali ni tigi m'a dɔ ye Ala b'a dɔ ye wa don dɔ la a bɛ sara a jɛnyana o a surunyana a bɛ sara o ɲɔgɔn caman kɛra ne na a ɲɔgɔn caman kɛra ne na o ye ladili min ye min ladili min d'u ma u kana o précipiter u bɛ fɛn fɛn kɛ u k'a kɛ u ni Ala cɛ la u k'u tilen a bɛ nalen gɛlɛya kɔni o ye diyagoya ye an bɛ Ala deli toujours gɛlɛya fɛn fɛn bɛ min b'a n'an ka hɛrɛ cɛ Ala k'o gɛlɛya dan ka fɔlɔ o de ye conseil m'o di ni baarakɛɲɔgɔnw ma maintenant tɔɲɔgɔn minnu bɛ yen nɔ denmisɛnnin minnu bɛ yen minnu tɛ baara la baarako gɛlɛyalen don o ye tiɲɛ ye nka an yɛrɛ ka kɛ dɔkɛla ye an ka kɛ dɔkɛla ye i ye kalan min kɛ n'o baara ma sɔrɔ taa kalan wɛrɛ kɛ wali ka taa activité wɛrɛ la ni jamana in miliyarɛritigiw jateminɛ caman dama bɛ min taara ekɔli la a man ca dɛ o y'a sɔrɔ cogo di timinadiya de don dɔw y'a daminɛ sabara sure la dɔw y'a daminɛ tabali butikinin na a ka ca dɔw y'a daminɛ masɔnkɔrɔ baara la mais diɲɛ fɛn bɛɛ b'u bolo donc ka diyagoya tɛ kalan ni waritigiya tɛ ɲɔgɔn sira la i ye kalan min kɛ o ko nin ye k'i dɛmɛ i ka baara kɔnɔna na yen nɔ mais k'a fɔ ni ye nin kalan in kɛ n m'o diplôme sɔrɔ n bɛ n sigi ten an k'o dabila i bɛ se ka min kɛ wuli i k'o kɛ sɔmi i garijɛgɛna na waati cɛ ne ye kalan min kɛ diplôme min bɛ ne bolo ne ka baara fɔlɔfɔlɔ ma k'a baara ye o parce que an ye baara min kɛ électricité domaine ni ani informatique ɲagaminen ɲɔgɔn na mais informatique yɛrɛ tɛ kosɛbɛ mais alhamdulilayi n ye ko minnu kɛ olu de ye n dɛmɛ a la kosɛbɛ ani mɔgɔ ɲuman minnu bɛnna n ka baara fɛn taabolo kɔnɔ n'olu ye conseils di yan olu ye ne dɛmɛ kosɛbɛ et i ka t'i yɛrɛ former toujours jeunes caman bɛ yen u tɛ sɔn ka formation kɛ u tɛ sɔn formation ma n'i ko formation u b'a fɔ ko wari b'a la n'i ko wari t'a la u bɛ tɛmɛ o senfila ye mɔgɔ dun i tɛ se ka diɲɛlatigɛ foyi sɔrɔ n'a dɔnniya t'i la dɔnniya ka fisa ni wari ye dɔnniya de bɛ wari lase i ma ni dɔnniya t'i la i bɛ se ka wari sɔrɔ cogo di hali mɔgɔ min bɛ yen u sigilen don parce que information t'u bolo ni information b'u bolo ni i ye kunnafoniya ɲɛnama d'u ma walayi san kelen san saba n'i y'o mɔgɔ dɔ i yɛrɛ bɛ fili u ma wa ne y'o ɲɔgɔn camanba ye ne ye jeunes ye u fana kun kun tɛ activité foyi la mais an ka baro kɔnɔna na heure dama dama baro kɔnɔna na walayi u ye fɛn min kɛ Ala dɔrɔn de b'a dɔn parce que caman bɛ information t'u bolo u sigilen tɛ wa u tɛ taa ɲini fana bon o de ka ca la taa i ye comptabilité kɛ i ma baara sɔrɔ
taa menuiserie kɛ wala i taa électricité kɛ wala i taa kalan wɛrɛ kɛ domaine technique la min baara sɔrɔ ka di n'o baara sɔrɔ i b'o fara i ka comptabilité kan c'est un atout a b'i permettre i yɛrɛ b'i ka baara yɔrɔ gérer n'a sɔrɔ ko ne kun ye comptable ne kun ye dɔɔnin ka comptabilité la mais n'a sɔrɔ ne kun ka comptabilité kun avancera kosɛbɛ erreur caman ye ne sɔrɔ n ka baara kɔnɔna na a kun tɛ ne sɔrɔ parce que i se ka kɛ entrepreneur f'i ka dɔ dɔn nin bɛɛ la comptabilité ni marketing ressources humaines ni f'i ka dɔ dɔn nin bɛɛ de la nin bɛɛ b'i dɛmɛ i ka baara kɔnɔna na donc n'i ye dɔ kɛ n'o ma ɲɛ il faut te convertir i ka taa dɔ wɛrɛ kɛ i k'i ɲɛsin fana ka baara min fana ka di ye n'a ma di i se k'a kɛ baara fɛn fɛn bɛ yen f'a kanu ka k'i la de n'i taara baara kɛ juste parce que karisa kɛra waritigi ye karisa ye nin baara de kɛ a baara kanu tɛ la fo taa diɲɛ wele i tɛ taa yɔrɔ jan donc o ye baara kanu ka baara kanu bila diɲɛ fɛn bɛɛ ɲɛ a ka ca ala fɛ gɛlɛya fɛn fɛn b'a kɔnɔ i b'o gɛlɛya i b'a gɛlɛya ko o ye ladilikan min ye n bɛ se ka min di n tɔɲɔgɔn minnu ma minnu tɛ baara la ye. sisan kumakan laban jumɛn yɛrɛ bɛ i bolo ka ɲɛsin ani an filɛlibagaw ma. kumakan laban min bɛ ne bolo ka ɲɛsin an filɛlikɛbagaw ma o ye jumɛn ye an ka baara in kɔnɔna na gɛlɛya fitinin minnu b'a kɔnɔna na o ye min ma daminɛ famille yɛrɛ la fɔlɔ parce que ko daminɛ na mɔgɔ min bɛ yen nɔ a bɛ sara ta kalo la ani mɔgɔ min bɛ yen nɔ a ko daminɛ na fo ale ta ye ni marché nana ye o tɛ kelen ye famille k'a jateminɛ kosɛbɛ famille k'a jateminɛ parce que n'a ɲɛna a tigi bɛ ka sacrifier aw de ye o n'a ye miliyari sɔrɔ bi jɔn don somɔgɔw de tɛ yan bon i b'a sɔrɔ somɔgɔw ninnu de tila k'i décourager karisa nin bila nin ta n yɛrɛ ainsi de suite la i bɛ mɛn tigitɔrɔka la i bɛ se u bɛ décourager wala min mana problème kɛ wariwulisaw n'o wariko ma ɲɛnabɔ tile fila ni saba o b'i tɔgɔ tiɲɛ fan bɛɛ a ko daminɛ kɔnɔ a ka gɛlɛn donc famille k'u ka contribution di minnu bɛ yen nɔ n'a teriw fana bɛ yen minnu fana bɛ fɛ ka nin sira in ta a ye conseil d'u ma n'a se ka conseil d'u ma a ka n'u la décourager a y'u ɲɛsin mɔgɔ ma mɔgɔ min bɛ yen nɔ min fana réussi la min bɛ se ka conseil d'u ma mais k'a sigi gɛrɛnna k'u saboter karisa bɛ nin a bɛ kɛ ka karisa hakili la k'a bɛ avancer ainsi de suite la wari t'e kɔnɔ k'e bɛ taa fɛnkɛ an ko kuma ninnu an k'o dabila maa ti maa ka dagan dɔn koyi mais a ka ca ala fɛ kɔni adamaden fɛn min kɔni ka di i bɛ k'o ɲɛɲini kɔni a ka ca ala fɛ i bɛ k'o mɔgɔ de donc o ye kumakan laban min ye min bɛ se ka min f'u ye et puis a daminɛ na fana ni a ye mɔgɔw ye fana a baara ɲɔgɔn na minnu fana bɛ ka ko ɲɛ fɛngɛ a ye taa service san u bolo a kana ka service fana bɛ kɛ karisa nin diya ye nin diya ye taa service san u bolo o b'a tigi encourager par exemple dɔ bɛ ji feere a ye ko non i kɔrɔmuso don a bɛ ji feere don o don i bɛ ka ji dɔ ta k'o min e bɛ ji min ta k'a min k'a ye wari de don a la donc ni service don a bɛ se ka faamuya dɔɔnin mais ni produit don f'a yɛrɛ wari de don a la a b'a ka ji dilan e bɛ o ji ta k'o min fu ten a fana ma nɔgɔn dɛ mais n'i b'a san b'o la a b'a tigi encourager bon an minnu ye maliyɛnw ye an ka ɲɔgɔn ka fɛnw san an ka ɲɔgɔn ka fɛnw san mais i b'a sɔrɔ nin bɛ ji kɛ nin bɛ ji kɛ e bɛ taa français ji san alors que e ka dɔnmɔgɔ dɔ bɛ na a bɛ maliyɛn ji ka dun ka ji ka di mun n'i t'a a ka ji san a b'a tigi permettre k'a ka business fana développer o ye an ka ɲɔgɔn encourager o sens kan a ka ca ala fɛ jamana bɛ se ka développer jamana in na fɛn kelen pe min bɛ se ka jamana in problème développer wariko de o wari jɔn min na n'a ye kɛn yɛrɛ de bɛ na n'a ye hali ni jamana bɛ miliyari min ta juru la u b'a wari bɔ jɔn kun na commerçant ni entrepreneur de kunna donc o ye min ye n'o ma développer a bɛ k'an hakili la jamana bɛ kɛ cogo min a tɛ k'a ti fiyewu fo kɛn ye fo fantanya ka ban wa fantanya ban sababu tɛ dɔwɛrɛ dɛ kɛn yɛrɛ de b'a ban voilà o ye kumakan min bɛ fɛ ka fɔ an lajɛlikɛbagaw bɛɛ lajɛlen. balimakɛ an b'i fo i ka nin kuma ninnu na. merci. ayiwa n balima Jabara Mifa Jabara lajɛbagaw aw bɛɛ lajɛlen bɔra ka Bassirou ka kuma lamɛn dɛ a fɔ nin tɛ hakilina di an bɛɛ lajɛlen ma sa an bɛɛ ka wuli ka dɔ kɛ an yɛrɛ ye denmisɛnninya tɛ mɔgɔ tiɲɛ mɔgɔkɔrɔbaya yɛrɛ tɛ mɔgɔ bila dɔ kɛ o de bɛ mɔnɛ bɔ joona ayiwa nin bɛ dansigi an ka bi jɛmukan na an b'a fɔ aw ye ko aw k'an bɛn diɲɛ waati wɛrɛ.